alamin ami ala tando ka wale ɲuman dɔn ka soli ala kira bakani Muhammadu do ana sodinge sanu ana ka sahaba kɛrɛnkɛrɛnlenw ani maa minnu tuguru la ni baara ɲuman kɛli ye fɔ ka se don laban ma ala kanina u bɛɛ lajɛlen y'o la o kɔfɛ an b'aw fo ni folikan min daminɛ kisi a cɛmancɛ hinɛ a laban ye barika ye baden tv shiri fila lajɛbaaw mali kɔnɔ mali kɔ kan b'aw fo ka wale ɲuman dɔn sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na aw ka ɲɛmadali la aw minnu bɛ yen ni juma kutuba jɛmukan ti fɔ aw kɔ bi juma kutuba jɛmukan kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya ka fɔ an bɛ Bamako kina min bɛ wele ko Tabakɔrɔ ATT bugu ala ye u garizɛgɛ juma misiri kurala u bɛ wele bila alisilamɛw ma ka na o misiri dayɛlɛ kɛnɛ kan a minɛ maaba welelenw ka kɔrɔfɔw la fo ka taa se alimami ka kutuba ma ni ka juma jago fila seli ni alisilamɛw ye ni ka dugawu kɛ ka kɛnɛ kuncɛ min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Ne ye aw balimakɛ Dr Yaya Traoré n ye diinɛ ni bato minisiri so n'a minisiri tɔgɔ ye Dr Mamadu Umaru Kone ne y'a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen sabu ministère la ye ne y'a ka chargé de mission ye a yɛrɛ an bɛ sanga minɛ ko bi jamana cogo la aw k'a dɔn a taa mɛn jamana jɔyɔrɔ fa Magan jamana kan sabu san o san ni hiji bɛ kɛ hiji ɲɛbila jamana o jamana bɛ yen ko a ka jamana kɔnɔdenw bɛ bɔ ka taa hiji la o kɔrɔ ye silamɛw o lajɛrɛba de bɛ kɛ Magan dugukolo sanfɛ a nafa tilasiraw kan o kɔrɔ ye di i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen hôtelbaw b'u bolo avion bɛ dɔw bolo dɔw ɲɛsin bɛ dumuniko ma o tuma ni jamana ɲɛmaaw de bɛ taa sigi walasa hɛrɛ ni baden bɛ se ka na cogo minnu na minnu bɛ taama ka taa ala bato la parce que hiji ye ala bato de nin yɔrɔ in na yanni an ka don kuma kɔnɔ an bɛ hali bi minisiri ka jɔyɔrɔba dɔ ɲɛfɔ silamɛw an ka se k'o faamuya san caman na mɔgɔ caman dara hiji la o b'a kalama n'an ka mɔgɔw kun dara hiji la i b'a sɔrɔ a dɔw si yɔrɔ surtout filière gouvernementale olu u bɛ si yɔrɔ min na Magan kɔnɔ ani Madinɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ ani haramu cɛ haramu kɔrɔ ye misiri kumaba fila n'o ye soit alikaba ou bien kira ka misiri alayhi salatu wasalam i b'a sɔrɔ an ka mɔgɔw ni o si yɔrɔ de kun ka jan kosɛbɛ nka minisiri nanen a ye baara fɔlɔ min kɛ u yɛrɛ b'a fɔ min ma ko ka bɔ so dɔrɔn k'i sen bila alikaba kuru kɔnɔ walima kira ka misiriya kuru kɔnɔ yɔrɔ surunya kama o n'a ɲɔgɔnna baaraw de bɛ kɛ nin kɛnɛ ninnu kɔnɔ donc a taara o de baaraw la alhamdulilayi nka a bɛ aw kalama Dr Mamadu Umaru Kone tumana min na ni an filɛ misiri min kɔnɔ a ɲɛmaaw ka bataki sera an ma k'a fɔ misiri in bɛ yan mais a bɛna kɛ juma ye bi o tuma na an kana jamana tɔgɔ la pour que kana foli ni tanuni kɛ kuma jan tɛ an fɛ k'aw fo k'aw barikada jɔn ko ala baara kɛra misiri ye ala ka so de maa o maa k'i kɛra sababu ye ka misiri jɔ walima misiri jɔli la e daɲuman donna a la aw k'a dɔn ko sarakati bolita don sabu ka d'a kan misiri filɛ nin anw ɲɛ bɛ adamadenw de la nka ala de ko anw ma danfɛn o danfɛn bɛ dugukolo sanfɛ k'an k'a dɔn a bɛɛ bɛ ale Alahu Taala subahana la deli peut-être ne ni e ye adamaden ye anw t'a bɛɛ mɛn nka n k'a dɔn hali jirifura bɛ lenge langa min kɛ a bɛ ka dɔ fɔ dalaba masa ye o tuma na aw kɛra o sababu minnu ye ji minnu bɛ aw bolo a seliji bɛ ta ji minnu na yan dugumɛnɛni minnu bɛ yen mɛnɛmɛnɛni minnu bɛ yen n'u bɛ balo a la ala ka jɔnw de don ala ka danfɛnw don nimafɛnw don o tuma na fɛn o fɛn bɛ yen ala wari kelen bɛ fɔ misiri kɔnɔ yan maa maa da b'a la maa maa sen b'a la a ɲuman ɲini ka bɔ k'a dɔn ko hali ne fatura ka bɔ dugukolo in sanfɛ tant que ala bato bɛ kɛ i b'i ka niyɔrɔ dafalen sɔrɔ kaburu kɔnɔ sarakati bolita de don donc sigida mɔgɔw k'aw bɛɛ fo k'aw barikada aw ye baara min kɛ nin ye jigiyaba ye ala de ko misiriw y'ale ala ka so ye nka minisiri tɔgɔ la a ko n'an nana ladilikan tɛ kangari da kan dɛ mais ɲɔgɔn bila sira kan don parce que anw tile bɛ anw bɛ sanfɛla de la an tulo bɛ kuma caman na silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ misiri ko la an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn faamu sigida kɔnɔna na yan denw b'a yan an denw bɛ yan an musow bɛ yan an ganuɲɔgɔnw bɛ yan ni dutigi fila fɔra ɲɔgɔn ka misiri ko la a tɛ ala ko la dɛ n'a dun fɔra ɲɔgɔn kɔ minnu bɛ a la olu fana kana na fɔ ɲɔgɔn kɔ a bɛ sigi gɛlɛya pour que k'o ban an ka a tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma
an b'a de silamɛw an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala an bɛ a barikada tiɲɛ na ani barikada ka kan an bɛ an jurumu yafa ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ barisabu jurumu de bɛ bila anw n'an ka haminako bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ na ani alikiyama n'Ala ye mɔgɔ min jurumu yafa a bɛ o haminako bɛɛ lajɛlen sabati a ye ɲuman na diɲɛ na ani alikiyama a ko an bɛ seere ɲɔgɔnya ni ka kana ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ni ka Ala tanga ɲini ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma bun hadamaden bɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ la nin dugumakolo in sanfɛ a bɛɛ y'a yɛrɛkun tɔɔrɔ ye n'Ala ye mɔgɔ min kisi ka bɔ a yɛrɛkun tɔɔrɔ ma o bɛ lafiya a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna na an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deri Ala k'an kisi ka bɔ an ka baara cɛjuguw ma Allah subhanahu wa ta'ala ma o ɲini an fɛ barisaba a y'a ɲini an fɛ k'a fɔ ko nin adamadenya in bɛɛ lajɛlen bɛ bɔnɛ na fɔ mɔgɔ minnu limaniyala ni ka baara kɛ baara ɲuman na ja Ala ma baara jugu ɲini an fɛ baara jugu fɛn o fɛn n'an b'o kɛ o bɛɛ ye an yɛrɛkun tɔɔrɔ de ye ni ka se an yɛrɛkun ma an baden silamɛw a ko ni Allah subhanahu wa ta'ala ni a ye mɔgɔ min kana tiɲɛna filibaga t'o la wa ni Allah subhanahu wa ta'ala ni a ye mɔgɔ min fili kanabaga tɛ o tigi la ne bɛ seereya k'a fɔ masi tɛ yen san ni dugu cɛ min ka kan ni bato ye nin ɲɛnɛmaya in kɔnɔ walima tuguɲɔgɔnya ye nin ɲɛnɛmaya in kɔnɔ walima siranya ye nin ɲɛnɛmaya in kɔnɔ fɔ n'a kɛra Allah subhanahu wa ta'ala ye an man ka kɛ foyi fɛ i komi an b'ale fɛ togoya min na Ala ye kelen ye o de kosɔn a ko a yɛrɛ kuma ko ale de ye ahadu samadu ye ko foyi tɛ se ka fara ale Ala kan a ka bato la foyi tɛ se ka fara ale Ala kan a kanuɲɔgɔnya la foyi tɛ se ka fara ale Ala kan a ka kelenya la wa foyi tɛ se ka fara ale Allah subhanahu wa ta'ala kan a ka se kɔnɔna na a n'a tɔgɔw la an baden silamɛw an bɛ seereya tiɲɛna k'a fɔ an kuntigi Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala ka jɔn don a ka ciden don ka na anw ma ni ka anw bɔ fili la ni ka anw bɔ tɔɔrɔ la ni ka taa na anw ye hinɛ na ni ka taa ni anw ye nisɔndiya la k'an bɔ nisɔngoya kɔnɔna na an ka dɔn k'a fɔ an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ nin dugumakolo in sanfɛ n'a bɛ ka ɲɛnɛmaya tɔɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen ye Alakira ye an ladi ka bɔ a bɛɛ lajɛlen ma a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna na a dun ma ci foyi to yen a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ an ye fɔ n'a kɛra bi an yɛrɛ y'an kɔn don Alakira ka kumakan minnu ma o tuma an bɛ to ɲɔgɔn tɔɔrɔ la o ɲɛnɛmaya la olu kɔnɔna na o tuma an b'a fɔ adamadenya ye k'u ka segin ka taa Alakira ma alayhi salatu wa salam Alakira ye min kɛ an ye nin ɲɛnɛmaya in na hinɛ na an k'o hinɛ boli ni an ni ɲɔgɔn cɛ an kana ɲɔgɔn lajaba ne tɛ Ala ka lajaba ka bon ka tɛmɛ anw da kan barisabu a y'a yɛrɛ a ka lajaba mankutu ni fɛn ye lajabatigi tɛ se ka min kɛ dugumakolo sanfɛ o ye la yamutu fiha wala yahya nin bɛɛ wasa i ka lajaba dabila adamadenw na dugumakolo sanfɛ an baden silamɛw tiɲɛna ne bɛ n yɛrɛkun ni aw bɛɛ lajɛlen waso ni kumakan kelen ye o ye Ala ɲɛ siranya ye Ala min ni ale de ka fanga bonyana Ala min na ale de kɔrɔtalen don ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan Allah subhanahu wa ta'ala ko a ko tiɲɛna anw ye waso kɛ mandenw ye manden minnu n'an ye kitabu di olu ma yanni ka kɔn aw ɲɛ ani aw an ye kumakan kelen de f'u ye koyi k'u ka siran ale Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ tiɲɛna Ala ye siranya in ye ɲini fɛn de ye nin ɲɛnɛmaya kɔnɔna na ni min y'a sɔrɔ o bɛ wasa o de silamɛw Allah subhanahu wa ta'ala ye jasere da anw ye anw minnu y'a fɔ ko an limaniyalen don ni Allah subhanahu wa ta'ala ye k'an ka siran ale Ala ɲɛ Ala ɲɛ siran ɲɛ damayira la ko an ka dɔn k'a fɔ an kana sɔn abada saya kan ta an tɛgɛ ma ka sɔrɔ an m'an yɛrɛkun di Allah subhanahu wa ta'ala ma Ala dun ye saya togoya fɔ an ye dɛ a tɛ suda mɔgɔ si la ya'til mautu baktatan mɔgɔ joli joli bɛ yen n'o y'a to kutuba la ka bin o ma wuli tugun mɔgɔ joli joli bɛ yen n'o ye juma seli a ma s'a ka so mɔgɔ joli joli bɛ yen ni tile dugu jɛra o ɲɛna tile ma gan o ɲɛna a bɛ nin togoya kelen na mɔgɔ joli joli taara da ko k'an bɛn sini ni dugu jɛra an y'o janaja kɛ o tuma nin bɛɛ lajɛlen b'a yira e la k'i yɛrɛkun di Ala ma yanni ka kɔn saya b'i ta i tɛgɛ ma ni ka bali i la an baden silamɛw a ko tiɲɛna anw minnu y'a fɔ ko an limaniyala ni Allah subhanahu wa ta'ala ye k'an ka siran Ala ɲɛ ni ka kumakan ɲɔgɔn fɔ nin ɲɛnɛmaya in kɔnɔna na k'an ka dɔn k'a fɔ ale Allah subhanahu wa ta'ala ale de b'an ka baaraw dilan an ye ko ale de b'an jurumu fana yafa an ye ko ni mɔgɔ min tugula ale Allah subhanahu wa ta'ala kɔ ni ka tugu ale ka ciden kɔ ko tuma olu kɛra mɔgɔw ye ale ye nin yɔrɔ la belebele kɛrɛnkɛrɛn ni mɔgɔ minnu ye Allah subhanahu wa ta'ala k'an ci o sira la ni k'an ye nin yɔrɔba sɔrɔ bagaw la alikiyama a ko tiɲɛna Ala ɲɛ siranya nin ye kɛlɛkɛminɛ ye foyi tɛ se kɛlɛkɛminɛ min na
ni jɔn siranna ala ɲɛ ka ban o tuma a ka kɛlɛkɛminɛn sinsinna a bolo a wasala a ka kɛlɛyɔrɔ la a ko barisabu a ko ala ɲɛ siranya de ye kumakan ye kumakan min bɛ adamadenya kɔrɔ ɲuman bɛɛ lajɛlen fɔ an ye daburu ɲɛ kelen dɔrɔn n'a siranna ala ɲɛ a bɛ adamadenya kɛcogo ɲuman kɛ mais n'a ma siran ala ɲɛ adamadenya kɛcogo ɲuman a t'o sɔrɔ abada a ko a bɛ nin cogoya la wa ɲumanya qualité bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka tɔgɔ kelen de fɔ a la o ye ala ɲɛ siranya ye ni mɔgɔ min siranna ala ɲɛ o ka ɲɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ɲuman ye ala k'an fara ala ɲɛ siranyɛbagaw kan o de kosɔn ala subhanahu wa ta'ala ko ɲumanya tɛ ka fɔ i bɛ don mɔgɔw ka so kɔnɔ ni so kɔkan n'a ye k'i k'a dɔn k'a fɔ ɲumanya o ye fɛn ye o bɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ siran ale ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ ni mɔgɔ min siranna ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ o bɛ siran ni ka don mɔgɔ ka so ka sɔrɔ a tigi ma jɛn di a ma kuma tɛ k'a fɔ k'a bɛ taa tiɲɛni kɛ a tigilamɔgɔ fɛ yen a k'u ye anw ka imam ɲininka n'o ye imam ali ye karamallahu wajhahu ali min ni alakira muhamadu ali ye a tanu ni dɔnni ye ko ali ko ala ɲɛ siranya nin tumana min na u ye ale ɲininka a la a ye jaabi jumɛn d'u ma a k'u ma ko ala ɲɛ siranya in k'i kana taa yɔrɔ jan k'i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ siran min kɛ dali masa ɲɛ min ka fanga ka bon ka tɛmɛ faama bɛɛ lajɛlen kan a bɛ fɔ o de ma ko ala ɲɛ siranya ko wa o bɛ sabati ni jumɛn ye i bɛ baara kɛ ni fɛn ye ale Allah subhanahu wa ta'ala ye min jigin kitabu la kana dugumakolo sanfɛ k'i k'i cɛsiri i ka baara kɛ n'o ye i seko damajira bɛɛ lajɛlen na a ko ni mɔgɔ min ye baara kɛ ni o ye ko tuma o tigi bɛna jɛn ni fitininin ye Allah subhanahu wa ta'ala bɛ fitininin min di a ma n ko an ma jɛn ni fitininin ye o problème de bɛ an ka jamana da la o de kosɔn mɔgɔw bɛ nafolo minɛ ni ka don janfa modèle bɛɛ lajɛlen da fɛ ni nafolo min a b'a ɲini tuma dɔ la a t'a dun yɛrɛ ni nafolo min a bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ a b'a ka diinɛ cɛ k'a ka adamadenya cɛ k'a ka danbe cɛ k'a ka sigiɲɔgɔnya cɛ k'a ka balimaya cɛ mais a b'o bɛɛ lajɛlen kɛ nafolo in kama i b'a sɔrɔ a ta dunda dama dɔɔnin don a la an baden silamɛw a ye cɔ an ka ala bato an kana nafolo kɛ an ka ala ye an bɛ bin mato barisabu Allah subhanahu wa ta'ala ye janseere da an ye a ko wa tuhibbuna al-mala hubban jama a ko ko an ka dɔn k'a fɔ adamaden kana ka gɛlɛn Allah subhanahu wa ta'ala la wa a bɛ nafolo in fɛ ka se hakɛ min ma a tɛ Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ka se o hakɛ ma o de kosɔn a bɛna ni ko fasugu bɛɛ lajɛlen ye o de kosɔn a b'a ye k'a fɔ zon bɛ mɔgɔw dakari o de kosɔn a b'a ye mɔgɔw bɛ wari minɛ ka mɔgɔw faga mɔgɔw bɛ wari minɛ ka ko fasugu bɛɛ lajɛlen kɛ a ye to an ka ala bato an kana wari bato bagaw bɛɛ pɛridi nin diɲɛ in kɔnɔ barisabu ni foyi tɛ taa wa alikiyama Allah subhanahu wa ta'ala bɛ tila ka taa nafolo in kɛ kɛsu de ye ani fɛrɛ de ye k'u ɲanga taa n'a ye jahanɛmɛ kɔnɔna na n'ale ko k'a ka kan an bɛɛ lajɛlen k'an labɛn ni an ka taama kuncɛli ye ko nin taama in bɛna kuncɛ a bɛna kuncɛ ka i bɛna taa jumɛn na a bɛna kuncɛ e ka dɛsɛ de ma a bɛna kuncɛ i ɲɛ coroli de ma a bɛna kuncɛ i dusukun sirannen de ma a bɛna kuncɛ i ka jɔyɔrɔ de ma k'o tuma k'i ka baara kɛ ni o don ye mɔgɔ sɔrɔ taama min bɛ kuncɛ don min o ka sɔrɔ dusukun ɲuman b'i la i dusukun ka sanu i ka baaraw ka sanu i ka kumakan ka sanu i bɛ ala kunbɛn don barikama na don min n'i b'a kunbɛn an b'a dɔn silamɛw a ko an ka dɔn k'a fɔ alakira muhamadu alayhi salatu wa salam a ye pilasi kɛ ala ɲɛ siranya in na dɛ a y'a fɔ a ka sahibaw ye fɔ siɲɛ 3 a b'a bolo ɲɛsin a dusukun ma ko yan de ye ala ɲɛ siranya marayɔrɔ ye ni mɔgɔ min y'a mara ye o tigi b'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛ tilennenya la a b'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛ ala ka hakɛw danw sigili la a b'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen kɛ diinɛ baara lakilenni na a b'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen kɛ ni bonya ni karama ye ani silamɛw bonyani ani diinɛ bonyani ye ala ka ala ɲɛ siranya pilasi kɛ an dusukun kɔnɔna ye a ko an ka dɔn k'a fɔ ala ɲɛ siranya nin de ye kumakan ye kumakan min ni nabi ɲuman a ye nabi ɲuman bɛɛ lajɛlen cikun fara ɲɔgɔn kan ni ka na u ka mandenw ma k'a kɛ kumakan kelen ye o ye jumɛn ye Allah subhanahu wa ta'ala b'a f'u ye k'u ka siran ale Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ a ko barisa ni mɔgɔ min siranna ale ala ɲɛ o tuma o tigi bɛ Allah subhanahu wa ta'ala dɔn ni mɔgɔ min ye ala dɔn o bɛ kɛ ala fɛ a bɛ kɛ ala jɔnw fɛ a bɛ kɛ ala ka diinɛ fɛ a bɛ kɛ ala ka kumakanw fɛ a ko n'o kɛra Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ bɛ kɛ o tigi mɔgɔ fɛ Allah subhanahu wa ta'ala ko ten ko ale b'u fɛ ninnu minnu siranna ala ɲɛ u ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ wa u bɛ ale yɛrɛ Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a ko ni mɔgɔ min ye ala kanu a ko tiɲɛ na ala b'o kanu ni ala ye mɔgɔ min kanu o tigi bɛ maloya Allah subhanahu wa ta'ala ma a ko barisabu maloya ye jogo de ye jogo min ni adamaden bɛ
k'a fɔ o ka ala tuguɲɔgɔnya ɲuman na ani ala kanuni na a ko ni o ma kɛ o tuma na a tigi bɛ kumakan min fɔ a da la n'o ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah o bɛ kɛ kumakan gansan ye ala kana an ka la ilaha illallah muhammadu rasulullah kɛ kumakan gansan ye a ko wa ala ye siranya hakika ye jumɛn ye ala kan'i ye fɛn na a y'i ladi ni fɛn min ye k'i ka to yen ni ala y'i sɔrɔ o la o tuma e tɛ ala ye siranya jɔn ye dɛ wa ala kana fɔ i ko yɔrɔ la a jigi b'i ka yɔrɔ min na an ye silamɛw wele ala b'a dɔn cɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ siran ala ɲɛ ala bɛna a seere ɲɔgɔn ye a bɛɛ ka hadarili la ni misiri in kɔnɔna na alhamdulillah nin ye jamako dan ye minnu bɔra ni ka na ala ye siranya yira Allah subhanahu wa ta'ala la ala kan fara ala ye siranya baw ka alikiyama jɔ don amadu silamɛw ne bɛ halisa aw ni yɛrɛkun ladi ni kumakan ye kumakan min ni o de ni an bɛ misiri ta o fɛ tiɲɛ hakika la ala ka weleli kɛ kan na ka taa adamadenw ma tumana min na Allah subhanahu wa ta'ala bɛna an nabilahi Musa nɛn kan a b'a fɔ wa iznada rabbuka Musa anil qawma zalimin qawma fir'auna alla yattakun Allah subhanahu wa ta'ala ye nabilahi Musa bila ka taa Firauna ka jamakulu ma minnu tɛ baara wɛrɛ kɛ tɔɲɔni kɔ Firauna ka jamakulu bɛ jumɛn de kɛ u bɛɛ lajaba ta ni ka adamadenw sɛgɛrɛ u bɛɛ adamadenw minɛ ni ka u kantigɛ u b'u boso togo bɛɛ lajɛlen na u bɛ mun de kɛ u bɛ adamadenw minɛ ni ka u musow torturer u jɔlen ɲɛna ani u kɔfɛ nin ye Firauna ka jamakulu ye amadu silamɛw a fɔ halisa Firauna ka jamakulu bɛ dugumakolo sanfɛ a tɛ cɛ an ka alikuranɛ lajɛ an ka segin Allah subhanahu wa ta'ala ma an ka bɔ Firauna ka jamakulu kɔ an ka tugu alakira Muhammad alayhi salatu wa salam an ka tugu nabi ɲumanw kɔ minnu nana ni kana an ladi ni ala ye siranya ye an ka adamadenya segin a ka hakɛ la a n'a ka bonya na a n'a ka kɛrama na an ka nin fɛn ninnu dabila minnu bɛ kɛ anw ma lajaba sababu ye alikiyama jɔ don nin ye kuranɛ aya ye Allah subhanahu wa ta'ala bɛ min fɔ a ka jɔnw ye ni k'u ladi u ka siran u ka segin u kɔ u ka nafolo in to yen u ka ale Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ minɛ an b'a dɔn silamɛw Allah subhanahu wa ta'ala ye mun de fɔ a ka kumakan kɔnɔna na a ko alif lam mim zalikal kitab la rayba fihi a ko ale Allah subhanahu wa ta'ala bɛ a ka laɲini dɔn a ye min bila alif lam mim kɔnɔna na a ko an ka dɔn ka fɔ ni kitabu min filɛ anw bolo n'an b'o kumakanw de fɔ aw ye kutubaw la ani wajulikɛkanw na ko an ka dɔn ka fɔ siga na foyi tɛ kitabu in na Allah subhanahu wa ta'ala de y'a jigi a ka alakira ka ni ka kɛ ka adamadenya kisi ni ka kɛ ka ɲɛnɛmaya hinɛ ɲɛnɛmafɛn bɛɛ lajɛlen jinɛ ni adama amadu silamɛw jinɛw b'an fɛ yan misiri kɔnɔ o bɛ ka ala bato mɛlɛkɛw b'an fɛ yan misiri kɔnɔ o bɛ ka ala bato adamadenw b'an fɛ yan misiri kɔnɔ o bɛ ka ala bato fo ka taa se fɛn ɲɛnɛmaniw ma olu bɛɛ b'u pan ka don misiri kɔnɔ u bɛ na Allah subhanahu wa ta'ala subhanallahi fɔ misiri kɔnɔna na a ye to an ka siran ala ɲɛ ala ye nin d'a ma ka kɛ kanan ye ani ala ye siran ɲɛbaga ye an ye a ko an ka dɔn ninnu ye jamakulu ye jamakulu minnu n'olu limaniyala ni gindo ye n'o ye alikiyama ye k'a fɔ an bɛna sa wa saya in tɛ a bannen ye saya kɔfɛ alikaburudon bɛ yen alikaburudon kɔfɛ an bɛna tila ka kunu Allah subhanahu wa ta'ala bɛ tila ka taa an fɛsɛ an ka baara bɛɛ lajɛlen na o de bɛ ala ka alaya dafa barisaba ko fɛn o fɛn kɛra dugumakolo in sanfɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ k'a foyi ma pan ale kun zarra hakɛ la k'o tuma n'o ye tiɲɛ ye ale Allah subhanahu wa ta'ala bɛna taa an bɛɛ lajɛlen wuli an fɔlɔmɔgɔ n'an labanmɔgɔ n'an camancɛ k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an jinɛ ni adamaden danfɛn bɛɛ lajɛlen k'a bɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ lajɛlen ka baara bɔ k'a yira i la sɔsɔli tɛ a la fewu zarra hakɛ la ɲuman na ou bien juguman na nin de kɔsɔn Sidina Ali ko k'ale ma juguman kɛ mɔgɔ la wa ale ma ɲuman kɛ mɔgɔ ye i bɛ juguman min kɛ n'i ma dabila i bɛ ka k'i yɛrɛkun na dɛ wa i bɛ ɲuman min kɛ i cɛ sira la i tɛ ka kɛ mɔgɔ ye dɛ i bɛ ka k'i yɛrɛkun de ye o de kosɔn n'an ye ɲuman kɛ daminɛ dɔw b'a fɔ ko fa bɛ karisa la ayi o tɛ ale ɲɛ bɛ fɛn min na ani e ɲɛ bɛ fɛn min na aw ka yetaw tɛ kelen ye barisabu e bɛ mun de ye n'i ye nin kɛ n bɛ mun de sɔrɔ a la mais ale bɛ mun de ye ale bɛ gayibu de ye n'ale taara Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala bɛna taa mun de d'ale ma a ka ɲuman in na o tuma o kosɔn ale b'a yɛrɛkun di mun kosɔn ale ka se ka kɛ niyɔrɔba sɔrɔbagaw fɛ alikiyama jɔ don a ko ninnu de ye jamakulu ye minnu tiɲɛ yɛrɛ la u bɛna seli jɔ a jɔyɔrɔ la n'o ye misiri kɔnɔna ye a y'a to an ka misiriw ɲɛnɛmaya a ye to an ka misiriw ɲɛnɛmaya an ka dɔn k'a fɔ ka nafolo don misiri la o tɛ misiri jɔli dɔrɔn ye dɛ o ye misiri tiɲɛ ɲɛni de ye mais misiri jɔli ye jumɛn ye silamɛ ɲuman ka seliji ta ka so ka bɔ ka na misiri kɔnɔna na ka na ala bato i dɔn don misiri kɔnɔ o kana kɛ i ka denkundi don ye ne tɛ silamɛw b'a f'i ye ko an tigɛli la
e ka kɔɲɔ don furusiri don don de e bɛ kɔlɔsi dɔ minɛ ni ka na ko alimami ye jɔn ye kabini mana fɔ alimami ye jɔn ye alimami b'a dɔn k'a fɔ e tɛ silamɛ ye e tɛ silamɛ ɲuman ye fewu bari sabu rasul alayhi salatu wa salam a y'a fɔ an ye a ko limaniya jɔn min bɛ aw cɛ la olu bɛ taama su ni tile misiri ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se u ka don laban ma wa misiri bɛ kɛ olu ka shafaatu ye olu tigilamɔgɔ tɛ siratu tigɛ dɛ u bɛ don misiri kɔnɔ misiri bɛ tɛmɛ n'u ye ala k'an fara o mɔgɔw kan a ko ninnu de ye jamakulu ye jamakulu minnu bɛ nafakati di ala subhanahu wa taala ma ni ka kɛ ala yɛrɛ jati ka kama u bɛ limaniya ni fɛn ye ne ala ye fɛn min jigin u kan kabini u yɛrɛ kan ani u kan yanni ka kɔn u ɲɛ wa alikiyama jɔ don u dalen don o la danganiya yɛrɛ la u bɛ baara kɛ ni a ye ko ninnu ye mɔgɔw ye minnu kanana u dabama yɔrɔ wa ninnu ye mɔgɔw ye minnu kisilen don ale ala subhanahu wa taala yɔrɔ ala k'an fara olu kan a ko u ye alhasanul basari ɲininka ala jɛnnen don ka bɔ a ma ko ale a ye i kɔ don diɲɛ na ko mun de y'a bila o la a ko koɲɛ 4 a ko ale tɛ girin diɲɛ nɔfɛ koɲɛ 4 de y'o sabati ale bolo a ko bari sabu ale y'a dɔn k'a fɔ ale garijɛgɛ maa si tɛ se ka dɛrɛmɛ kelen minɛ a la i pan sanfɛ ale garijɛgɛ min o bɛ di ale ma an bari silamɛw nin bɛ jɔn wasa k'a fɔ i bɛ t'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ kunna ngo ye ko bari sabu fɛn dɔ bɛ na d'e ma i bɛ ka miliyɔn min minɛ walima i bɛ ka 500 min minɛ walima i bɛ ka 10 min minɛ ni ka mɔgɔw faga u ka moto nɔfɛ k'i ka jɛn o moto mɔgɔ faga in ka moto nɔfɛ ko ala subhanahu wa taala bɛ na o 10 in d'i ma sira la i bɛ wasa sira min na i bɛ tanu sira min na ka sɔrɔ i ma yɛrɛma dɔgɔya sɔrɔ ni adamaden garijɛgɛ ɲini yɔrɔ min na ala b'a d'i ma ye ala bɛ ala jɔnw garijɛgɛ d'u ma olu tɛ ala kota aha an bari silamɛw a ko tiɲɛna a ko nin de y'a to ale dusukun lafiya la a ko ale y'a dɔn k'a fɔ ale ka baara min a kan ka kɛ nin ɲɛnɛmaya in kɔnɔ n'o ye k'a fɔ ala man ci foyi la fɔ baara ɲuman kɔ ko maa si tɛna k'ale place la k'o de kosɔn ale y'a yɛrɛ kun sogo la n'a ka baara ɲuman kɛli ye yanni ka kɔn saya ka s'a ma an bari silamɛw i yɛrɛ t'i ka baara lajɛ i ye min kɛ ka tɛmɛ ka se bi ma i ka o lajɛ n'a y'a sɔrɔ a bɛ lahalaya min na ni ɲuman man ca la i tɛ segin kɔ jɔnɛ i k'i ta kɛ ɲumankɛ ye bari sabu i ma ci dɔwɛrɛ la ɲuman kama kɔ an bari silamɛw a ko an ka dɔn k'a fɔ ko ale y'a dɔn k'a fɔ ale alasanul basari ko ale y'a dɔn ale bɛ fɛn o fɛn kɛ a si tɛ kɛ ala ɲinɛ ma bari sabu ala y'a yɛrɛ kun jalatigɛ ka ban a ko la ta'khuzuhu sinnatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ard ko ala tɛ sunɔgɔ a tɛ jingɔ fɛn min bɛ kɛ sanni dugu cɛ danfɛn bolo dugumakolo sanfɛ a mana bonya cogo cogo walima a mana dɔgɔya cogo cogo o de kosɔn ala y'a yɛrɛ kun mankutu ko yaliku fi zatihi kulla kamal ko dafalenya bɛɛ da kɛmal la ale ala la n'a tun y'a sɔrɔ zarra b'a jɛ a kun tɛ kɛ masa ye min dafalen don an b'a dɔn silamɛw a ko kɛlen ale maloyara ala kana ale ye a kota ko la ni ka tila ka taa ale fɛsɛ ko yira ale la a ko ale y'a dɔn k'a fɔ saya nin o bɛ k'ale kunbɛn o tuma ale y'i cɛsiri nin mun kosɔn a bɛ surafana ɲuman ta ni ka saya in kunbɛn an b'a dɔn silamɛw ne bɛ n ka kumakan in fɔ aw ye ni ka ala subhanahu wa taala jurumuyafa ɲini n yɛrɛ kun ye ani aw ani maliyɛnden bɛɛ lajɛlen an ka ala jurumuyafa ɲini ala de ye kafari masa ye an b'a ala deli a k'an dɛmɛ a ko sumacogo ɲuman na a n'a barikatɔ dacogo ɲuman a ka an dɛmɛ a batocogo ɲuman na ni misiri sanuma in kɔnɔna na an b'a ala deli a k'an ka diinɛ dilan ye ni k'an ka diɲɛ dilan ye k'an ka alikiyama dilan ye an ka dɔn k'a fɔ an bɛ ala deli an b'an gulon ala la k'a fɔ an ka dugu a bilala lahalaya la min an tɔɔrɔ la an balimaw tɔɔrɔ la an sigiɲɔgɔnw tɔɔrɔ la wa ala subhanahu wa taala de bɛ se ka tɔɔrɔ in wuli koyi o tuma an b'a ɲini ala subhanahu wa taala fɛ a ka nin dugu in to a limaniyalen a ka nin dugu in to basigi kɔnɔna na a ka nin dugu in garijɛgɛ la min ka bon a bɛ n'a ma ka bɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an b'a ɲini ala subhanahu wa taala fɛ a ka anw dumuni komi a ye magankaw dumuni cogo min ka bɔ kɔngɔ na a ka anw limaniya ni ka an bɔ sirango la komi a ye magan limaniya cogo min ka bɔ sirango la an b'a ɲini ala subhanahu wa taala fɛ a k'a ka kumakan sanuma a k'o kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye an ka dugu in kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na ani silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'o ye salam qawlan min rabbi rahim an b'a ɲini ala subhanahu wa taala fɛ a tɔgɔ sanumanw kama ale ala subhanahu wa taala ni min y'a diya a b'o kɛ wa se tɛ jɔn ye fanga tɛ jɔn na fo n'a kɛra ala ye ala k'an ka dugawu ninnu jaabi ale de ye mɛnni masa ye ale de ye kodɔn masa ye kumu ila salatikum yarhamkumullah nasharaha laka sadraka ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك
فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم كيبنا كامبي على كان نقولي أنك جمانينا على كان كيبي على كان كامبي يا ربي مصري دايللي يا ربي أو يجيلك مصري جو تكمنا الله وندوا أو تكمنا kaltlaga birgi chelen be sogolo nyongona ani karona na volu de kemka nyongomina ambo suma de koro ya rabbi alaka kebene kamben ka to ala fogota yomal ke yamate alaka ambedu wo suma chelen ko mi aljana alaka no anye alaka o kebe alaka o kambe almam ti sega foyde ke ya rabbi ni ko mogote te ka fogani almamu erete nyamogo be fembela ya rabbi nyongom batu ani so nyongoye ani nyungum ponya alaka nuko kata anauma ambe Allah taala deli kebene kambe alaka nuko kata ma ambe afu ya rabbi imama tokola ka duwa uke anga duwa be minde min fe herla Allah taala ya rabbi alaka nuko kata bema alaka ni nyungon chayan jamana inkono ambe duwa min ke wasaba be alaka balawu tasuma mimbe anga mali kono latika jugo mimbe anga jamana ngono ma fa mimbe ya rab alaka jisuma ba aka wallah alhamdulillah ni nisoja ko dan barsabu islamauka dine dafala ubolo ubesel wakati bela jelen seli sisan misiri kono boyeni karamana ani lafiya kono nana o nisoja ko baye mi anga nyini ni mafɛnw la sɔn belebele ba o ye ni ɲɛnamaya in kɔnɔna na walla folikan bɛ n bolo ka fɔlɔfɔlɔ aw yɛrɛ la aw minnu ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ mɔgɔ sɔn ni image sanuma ninnu bɛ se ka bɔ ni silamɛw bɛ nafa sɔrɔ a la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnnen di sigida bɛɛ lajɛlen ma sigida bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan mɔgɔ sɔn nin baara in bɛ se ka k'an bolo lafiya la bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ kɛra u diinɛ n'u ŋaniya an'u ka nafolo an'u farisogo la o de y'an se nin kɔnɔ in kɔnɔna na bi an bɛ barika da sigida bɛɛ ye an b'a f'u ye misiri in kɔni jɔra a cɛ ɲɛna hali bi an k'an cɛsiri a jɔli fɛ ni ka farida dafalen di a kɔnɔna na ma dum na hayyan ni nabi dan sege be juma kutuba la an ye min sɔrɔ ka bɔ tabakɔrɔ atete bugu la an b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ni juma dayɛlɛ in ala ka kɛ hɛrɛ sigida ma wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi aman